k'a fɔ population ye fɛn min bɛ fɔ aw ye ani o ye tiɲɛ ye tuma bɛɛ o tɛ kelen ye mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ an ye Mali kɔnɔ yan nɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen ko n'aw ma élu démocratiquement k'a tɛ se ka jamana bɔ CEDEAO la o fɔra Mali kɔnɔ. O kuma fɔra. I y'a ye. Bon o fɔra yɔrɔ min na n'a dun fɔra k'an bɔra fo CEDEAO yɛrɛ sɔnna ko an bɔra donc o b'a dɔn o kuma tun ye nkalon de. Donc a wagati kuma de kun don dɔrɔn ka population la muruti an tun lawulilen don cogo min na ko ka bɔ CEDEAO la fɛɛrɛ de tun don k'an dusu faga k'an da parce que n'a fɔra sisan k'a b'a la kan ka bɔ CEDEAO la ko coup d'état kɛla tɛ se ka aw bɔ CEDEAO la donc i b'a ye donc an k'a dabila fo président wɛrɛ ka na donc i bɛ décourager n'a ye ja nkalon de don bon a bɛ mɔgɔ dabali ban ko a k'a fɔ ko bi mɔgɔw bidenw ko olu ma lamɔ kosɛbɛ k'u bɛ nkalon tigɛ bon kunu mɔgɔkɔrɔba dɔ fana k'o fɔ bidenw yɛrɛ ɲɛna ka nkalon tigɛ bɛɛ ɲɛna réseaux sociaux sanfɛ o de ye ne dabali ban quoi. Non Aziz dabali ban ko don donc o de yɛrɛ de ne yɛrɛ kɔni dabali ban ka denmisɛnninya la mɔgɔkɔrɔba dɛ mɔgɔkɔrɔba k'a sigi ko non ko ni mɔgɔ ye coup d'état kɛ k'o tɛ se ka aw bɔ CEDEAO la ko fo non ne y'a ye nin kɔni nin tɛ taa donc u ye marche ba kɛ Burkina ani Niger k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ko kɔni ko nin y'a daga jigilen ye donc ni min bɛ fɛ ka jɛ i ka fɛn min kɔ ko parce que an bɔra CEDEAO la u ka jɛ o kɔ o tɛ voilà an tun y'a f'i ye ka tɛmɛ n ko CEDEAO n ko jɔntɔn de don a sigi kun ye min ye a bɔra o minɛn kɔrɔ a mɛnna a ka jɛya AES jamana kɔnɔden bɛɛ fana ye an bɔra la a tɛ i n'a fɔ fana ko gɛlɛya fosi ko kɔlɔlɔ fosi t'a kan ko fosi tɛ ko min kɔlɔlɔntan don kɔlɔlɔ bɛ fɛn bɛɛ la donc an de b'an jija sisan kɔlɔlɔ min bɛ na an b'o kunbɛ cogo jumɛn na san bɛ taa ten mais k'a fɔ ko kɔlɔlɔ nana k'an siranna kɔlɔlɔ ye ko ka tila ka segin ka taa an kun don a la tuguni an ka bɔ o jeu kɔnɔ donc hali ni kɔfɛ ni gɛlɛya nana yɔrɔ dɔw la an ka sɔn a ma an k'o gɛlɛya kɛlɛ k'o ka wuli mais k'a fɔ ko non gɛlɛya nana an ka segin i n'a fɔ min kɛra na France ko la donc an ka bɔ olu jeu ninnu donc CEDEAO ko kɔni nin y'a bannen pewu donc an bɔra an y'a logo ko kumaw kɛ ka fɛn ko kɛlɛw kɛ donc a bɔli hokumu kɔnɔ an ka taamaden sɛbɛnw an yɛrɛ ye olu labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛɛrɛ ye k'a jira ko an bɛ ko min na nin ye ko kulonkɛ ko tɛ bilen hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a ye ko militaire saba ninnu bɛ k'a kɛ ko pour que ka to fanga de la u bɛ k'a ye ni o min ye Asimi yɛrɛ sɔrɔ o tɛ kɔrɔbɔli ya donc ko militaire ninnu k'u jija sa olu fana ka kuma ka dan o da la ye o kɔrɔ ye mun ye u kana sɔn abada u bɛ ka sira min ta o ka dɛsɛ a kan parce que n'u dɛsɛra a kan a bɛ n'a fɔ an tun ye fɛn minnu laɲini donc an tun ma hakili jagabɔ ɲɛnama k'a kan donc jamana taara a sira kɛ mais an y'a ye a nana ni nin ye a ma ɲɛ a bɛ tan donc olu ma ɲi an ka ɲɔgɔn lamɛn hali sisan donc passeport ko la ka miirina ta ka passeport bɔ o diyara an ye kosɛbɛ o ye waleya ye wale min kan ka fo a passeport yɛrɛ an y'a ye capitaine Ibe ale y'a ta fɛnkɛ ale y'a tɔgɔ sɛbɛn k'a tɔgɔ don o y'a ka passeport bɔ k'a d'a ma a yɛrɛ kɛlen don ka minɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc vraiment an bɛ AES dirigeant an b'u fo kosɛbɛ donc u bɔra ka min fana fɔ passeport ko la o ɲɛna parce que an tun ko ko ka kuma mɔgɔw ye an ka faamu bon u ka kuma kɔnɔ yɔrɔnin min ma fara a kan Mali ta la colonel min bɔra ka kuma pièces minnu bɛ kɛ ka passeport ɲini an m'o fɔ ka fara a kan parce que mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ donc ne yɛrɛ fana y'a ɲɛɲini parce que mɔgɔ minnu bɛ passeport dilanyɔrɔ la n y'u dɔw ɲininka a dɔw ko a ka diya maliyɛn bɛɛ ye nin yɔrɔ ye i n'a fɔ information fitinin maliyɛn bɛɛ k'a dɔn passeport kɔrɔ in bɛ ta cogo min na nin fana bɛ ta ten de bangeli sɛbɛn n'o ye wolosɛbɛn ye pièce d'identité walima carte biométrique wala ni pièce d'identité ani carte biométrique bon résidence o kuma t'a la casier judiciaire ko kuma t'a la certificat de nationalité ko kuma t'a la ni si t'a la mais ne kɛtɔ ka passeport ta i b'a kalama mɔgɔ min y'a fɔ ne ye mais o yɔrɔ fana fili ye ne sɔrɔ dɔɔnin parce que mɔgɔ min y'a fɔ ne ye o y'o yɔrɔ ninnu fɛn ninnu bɛɛ fɔ a la ne y'o bɛɛ ɲini mais ne taara o y'olu bɛɛ bɔ a la donc a bɛ n'a fɔ pièce saba dɔrɔn bangeli sɛbɛn carte d'identité ani biométrique ani reçu de paiement n'i taara Ecobank la i bɛ taa wari sara yen nɔ a banna u bɛ reçu dɔ sɛbɛn k'a d'i ma parce que passeport dilanyɔrɔ la wari tɛ sara a yɔrɔ yɛrɛ la ka wari tɛ d'olu ma donc i bɛ taa u b'a dilan k'a d'i ma donc nin ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ɲini donc minnu tun ko a gulonna fiche individuelle ni biométrique la ko gɛlɛya in bɛ yen ala ko tiɲɛ ko gɛlɛya in bɛ yen nka ko autorités fana ko gɛlɛya in bɛna wuli parce que u ye carte ninnu ni fichier ninnu a correction tun jɔra sisan k'a correction daminɛna donc mɔgɔw kana sɔn bilen k'u to yen f'u mago ka se u ka papiyew ma de u ka sɔrɔ ka wuli k'u b'a falen